Faranji filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na an ka fiɲɛ suru sira fɛ min ye Joliba FM ye an ka foli b'aw ye ani fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin waati in na min ye an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye Joliba TV News ani Joliba FM ye an ka foli b'aw ye ko kura ka yira a la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min an b'aw sigi mardi o mardi walasa ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ka wele sera an ka sifinnaka dɔ ma sabula an ka ko sɛbɛn ale yɛrɛ ye kunnafonidila ye sabula kunnafoni sira kan ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ walasa ka se ka min ye jamanadenw minnu bɛ kɔ kan ka s'olu ka olu bɔ kunpan na donc an bɛna jɛ nin waati in na ka masala tɛna kɛ dɔwɛrɛ i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama nin waati in na min ye an ka jamana saba ye olu kɔni y'a ɲini Burkina Mali Niger olu y'a ɲini walasa ka se ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na an y'a ye o waati kɔnɔna na kumaw cayara min ye CEDEAO maaw ye olu yɛrɛ fana tun ye gafew sɛbɛn walasa ka nin ko ninnu bɛɛ jaabi an da bɛna don a la walasa a ka se ka faamuyali sɔrɔ n'an bɔra o la n'Ala sɔnna an da bɛna don ko b'a la sabula bi n'i ko kuranko maa tɛ se ka jɛmukan kɛ ka sɔrɔ i da ma tugu kuranko in na sabula nin sanga ni waati baarakɛlaw caman bɛ ka datugu ka kɛ sababu ye ni kurantigɛ ko in na hali bi an bɛ se ka fɔ an bɛ ka jɛmukan kɛ waati min na i bɛna sɔrɔ Bamakɔ fan caman bɛ yen olu kɔni bɛ dibi la an da bɛna don o kuranko la fo ka taa nin waati in na min ye an dafɛ jɛɲɔgɔn min ye Senegal ye nin waati in na gɛlɛya min kɛn bɛ ka ta ka jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ ka kɛɲɛ ni président kalata min kan ka kɛ an y'a ye u ka jamanakuntigi bɔra ka yira k'a fɔ a bɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ olu yɛrɛ fana bi na an bɛ se k'a fɔ a gariyalen bɛ CEDEAO ka communiqué minnu kɛla ka kɛɲɛ ni nin ko ninnu bɛɛ ye ani an balimaw yɛrɛ ka sortie ninnu n'Ala sɔnna an da bɛna don nin bɛɛ la nin waati in na ka walawala ye n'Ala sɔnna ni waati min dira an ma n'o kɔni sera ka bɔli kɛ nin waati in na donc an tɛna muru bɛ dagirida la Payitaw i ni su. Nka bozo kɔni ye kunnafonidila ma caya et puis e yɛrɛ b'an ka fɛn na bi i bɛ mɔkɛw ka fɛn na bi dɛ an b'i fo dakuru ɲɛ fɔlɔ jumɛn b'i bolo yanni an ka bɔ don babu la. Dakuru ɲɛ fɔlɔ min bɛ n bolo o ye foli ye ka foli fɔlɔ e yɛrɛ la parce que n y'o de fɔ ni n sigira nin kɛnɛ kan kuma o kuma a kɛnɛ labɛnbaga n bɛ a fo parce que n b'a dɔn min b'a la ka mɔgɔw wele ka na i bɛ bɔka bin min kɛ i bɛ taa ni ka segin min kɛ i bɛ weleli min kɛ fo ka taa fɔ mɔgɔ welelen kɛnɛ sɔrɔ ayiwa i ni b'i kun donc i b'o bɛɛ lajɛlen kɛ pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ donc b'i yɛrɛ fo o la n bɛ mɔgɔ minnu bɛ k'a lamɛn olu minnu sɔnna k'u ka ciw bila bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sisan jamana in bɛ cogo min na ka u ka sɛgɛnw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'u sigi sukora ka ban ayiwa k'aw sigi k'aw lamɛn k'aw hakilina fitinin lamɛn n b'u fana fo teleso n'o ye Joliba TV News ye Joliba FM ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka lajɛ bɔlɔlɔsiraw kan b'a bɛɛ lajɛlen fo. Ok an b'i yɛrɛ fo nin waati in na ka Usa Dikuru fo Faransi sabula ale y'an kanuba ye i bɔra k'a fɔ mɔgɔw b'a lajɛ mais jɛmukan yɛrɛ sisan kɔni est-ce que ko a lamɛn yɛrɛ ma diya bɔlɔlɔ sanfɛ hali bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ ɲini ka gɛlɛya parce que nin waati in na batterie yɛrɛ charger téléphone yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲini ka kɛ power bank tigi ye jamana in kɔnɔ yan ka kɛ ni kurantigɛ ye donc an bɛna don min na Payitaw nin waati in na an y'a ye k'a fɔ ni jamana saba Mali Niger Burkina olu kɔni ye communiqué kɛ ka yira k'a fɔ u bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ avec effet immédiat kɔrɔ ye ko ka bɔ ka sɔrɔ c'est-à-dire olu kɔni o bɔra a kɔnɔ c'est-à-dire tɛmɛsira foyi tɛ olu fɛ tuguni mais o kɔfɛ an y'a ye CEDEAO maaw fana olu ye gafe sɛbɛn ka yira k'a fɔ doncogo de bɛ organisation in kɔnɔ min ye jɛkulu ye bɔcogo fana de bɛ yen waati la yɛrɛ an tun y'a ye k'a fɔ o y'a yira k'a fɔ olu ye communiqué mɛn mais olu yɛrɛ ma notification sɔrɔ o waati kɔnɔna na mais kɔfɛ ministre des affaires étrangères ye notification ci Burkina fana y'a ci Burkina ta fana an y'a ye communiqué min bɔra CEDEAO fɛ o ko la an y'a ye o y'a yira k'a fɔ Burkina y'a ci mais a y'a ci o tɔgɔ la mais jamana fila tɔ o tɛ kumaw cayara e yɛrɛ nin bɔli yɛrɛ i b'a bila minna jumɛn i ye mun ye a la est-ce que bɔli in bi na an bɛ se k'a fɔ a kɔlɔlɔ tan tɛ ni jamana ninnu kan. Temini n b'i fo ɲininkali la jamana saba nin ka bɔli CEDEAO la a ma bali la parce que ka kɔn bi ɲɛ an bɛɛ y'a fɔ kolonna bɛɛ y'a fɔ jateminɛkɛla bɛɛ y'a fɔ k'a fɔ CEDEAO gɛlɛyaba bɛ CEDEAO kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ je crois que ni ye jamana saba ninnu bɔkun minnu fɔ n'i y'u bɔkun jateminɛ fɔlɔ o gɛlɛya dɔ b'a la o ye k'a fɔ kuma dɔ la jɛkulu in bɛ miiri ni mɔgɔ wɛrɛw de ka miiri n'a ye
mais a tɛ miiri ni jɛkulu yɛrɛ ka miirina ye o misali suruma ye jumɛn an y'a ye k'a fɔ wagati caman faransi président a bɛ i da to jɛkulu in jamanakuntigiw ka sigi la wa ɲɔgɔn ye minnu kan ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ fɔlɔ ale yɛrɛ bɛ ɲangini dɔ fɔ an b'a ye k'a fɔ o ɲangini bɛ tila ka ta ɲanginiw bɛ tila ka kɛ président kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ hali faransi minisiri dɔ fɛnɛ de la ka hali sanction fɔ ka sɔrɔ réunion ma kɛ wa réunion kɛra sanction kɛra wa sanction kelenw donc i b'a faamu o nɔrɔ dɔrɔn k'a fɔ u ye o kuma min fɔ k'o ko u bɔkun ye nkalon t'a la u ye kuma filanan min fɔ k'o k'u bɔkun ye n y'o ye k'a fɔ bi CEDEAO jamana ninnu ma kɛ jamana saba nin bɛɛ ka gɛlɛya a ka surun ɲɔgɔn na ni a gɛlɛya fanba ye lakanabaliya ye lakanabaliya ka d'a kan n'i y'a jateminɛ jamana saba in bɛɛ lajɛlen ayiwa jatigɛ wala kɛbagaw kɛlen don ka gara da jamana dugu caman na u kɛlen don ka gɛlɛya don a jamana dugu caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin a finitigilakaw ma mais o gɛlɛya min bɛ yen an y'a ye k'a fɔ an bɛ jɛkulu belebeleba min kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye CEDEAO ka wuli ka jɔ fanga ma bonya o la kosɛbɛ pour ne pas dire a ma wuli ka jɔ yɛrɛ kɛ a la donc u y'o minnu fɔ ani jɛkulu in sigira ni laɲini min ye o ye jɛkulu in jamanadenw ka se ka taama lafiya la ka don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan ayiwa sɔrɔ boso siraw ni fɛnw kan walakata ka don ɲɔgɔn na bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ o la donc mais o kɔfɛ an tilala k'a jateminɛ tuguni k'a fɔ hali ɲangini minnu kɛra ka da an ka jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ani Niger bon Burkina ta ma an tɔw ta bɔ mais i y'a ye k'a fɔ ɲangini dɔw kɛra Bazoum n'o ye Niger président kɔrɔ ye ale y'a fɔ k'a fɔ ɲangini dɔw ka kɔn ɲangini ye ale y'a fɔ ko u ye mesure dɔw ta ko o mesure ninnu tɛ CEDEAO sariya kɔnɔ parce que kɛrɛnkɛrɛnnenya la i da dɔ la k'a fɔ ni CEDEAO ka sanction ye min ye o ye ni ayiwa an ye coup d'état ni o ye ou bien ni CEDEAO ka sariyaw sɔsɔra jamana min kɔnɔ ayiwa o jamana ka lasigiden minnu bɛ CEDEAO cakɛdaw la olu bɛ bɔ o place la wa ni o jamanadenw kan ka taa ayiwa n'u bɛ ka jɔyɔrɔ ɲini ayiwa CEDEAO t'u dɛmɛ a jɔyɔrɔ ɲini na bon entre autres mais k'a fɔ an ka daw bɛ sɔgɔ an ka furaw tigɛ o la ka carburant tigɛ o la ka wariw tigɛ o la ko o tɛ CEDEAO sariya kɔnɔ mais an y'a ye k'a fɔ CEDEAO kɛtɔla ka Mali sanctionner an y'a ye k'a fɔ sanction in bɔra sariya yɛrɛ kɔnɔ bon Niger fɛnɛ b'o cogoya kelen na parce que o fɛn dɔ ma kɛ anw ta la mais o kɛra Niger ta la parce que an y'a ye k'a fɔ furaw u ye olu bɛɛ parce que an ta u y'a fɔ ko furaw t'a la dumunifɛnw fana t'a la mais Niger t'a la u y'a bɛɛ tigɛ u ma dan o dɔrɔn ma u ye hali courant tigɛ donc o courant tigɛ sababu la je crois que ni mɔgɔ min Niger kunnafoniw jateminɛ ka ɲa i b'a ye k'a fɔ o kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman bɔnɛ a ni na donc n'i y'o bɛɛ lajɛlen ta CEDEAO i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ CEDEAO défend ka gɛlɛn nin dossier la fo ka faga parce que n'i ye a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO bɔra a ka minɛn kɔnɔ donc wagati min na jamana saba in y'a décider olu de ka gɛlɛyaw ye kelen ye parce que a y'a mɛn a bɛ wagati caman bɔ k'a fɔ la zone de 3 frontières o 3 frontières tɛ foyi ye o ye Niger Mali Burkina Mali olu jamana saba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na bɛɛ y'a dɔn fɔ ayiwa bamaci walew u ka fanga bonyana yen kosɛbɛ tiɲɛni bonyana ni kosɛbɛ mɔgɔ caman bɔnɛna nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw donc o jamana saba olu minnu ka gɛlɛyaw ye kelen ye wa bon an t'a dɔn a tilala ka tuguni n t'a dɔn coïncidence don o jamana saba bɛɛ sɔrɔsiw kelen ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ o jamana saba kunna wa a bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmɔgɔ a binni kunba bɛ kɛ lakanabaliya donc n'i ye olu y'u sigi k'a jateminɛ k'a fɔ ko olu bɔra CEDEAO la nin cogo la a ma bali ne la parce que u ye ko minnu fɔ n ye da don a la u ye ko minnu fɔ siga foyi t'a la a kun c'est valable maintenant la question que je me pose aujourd'hui olu jɛra ka jɛkulu dɔ sigi n y'a fɔ ko AES l'Alliance des États du Sahel u b'u ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ minnu bɛ se ka kɛ pour que ka se ka a tɔgɔ lakanabaliya k'o kɛlɛ ayiwa an ka jamana saba ninnu kɔnɔ ayiwa an y'a ye k'a fɔ depuis wulikajɔ daminɛna a bɛ fɔ min ma droit de poursuite o bɛ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ni a ye bamaci dɔ gɛn Mali la
n'a donna Burkina a bɛ se ka don a nɔfɛ k'a sɔrɔ problème t'a la Burkinakaw fana y'o kelen ye bon Niger o fana b'o cogoya kelen na donc o y'a to fɔlɔ la an tun bɛ min ye k'a fɔ ni Banbaanciw tun ye tiɲɛni kɛ ka don jamana dɔ kɔnɔ ayiwa a kow tun bɛ surusa ka bila o cogoya la mais a y'a ye k'a fɔ o bɔra la donc o yɛrɛ fana kɛra gɛlɛyaba ye hali Banbaanciw yɛrɛ bolo donc o ye a ma ban pewu o ye caman bɔ donc maintenant ni i y'a ye k'a fɔ bi o lakanabaliya baaraw bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an tilala k'a ye tuguni k'a fɔ o jamanaw minisiriw ni min ye sɔrɔ boso minisiriw ye n'o ye ministre des finances ye olu ye ɲɔgɔn ye ayiwa o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la kumakan ma fɔ kumakan jɛlen i b'a ye k'a fɔ hali sɔrɔ burusira n'o ye économiw ye an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka caya o la donc mɔgɔ caman y'a bisigi k'a fɔ ko hali wariko bɛ se ka bɔ a kɔnɔ maintenant ne ka faamu na k'a fɔ nin wagati na sisan ko an bɔra CEDEAO la c'est vrai que CEDEAO défend cogo tɛ CEDEAO la mais quelle est en fait la valeur ajoutée an bɛ mun sɔrɔ a la sisan n'an bɔra la maintenant ne ka jate la ni an kun tora la an bɛ baara kɛ AES kɔnɔ jamana 3 in kɔnɔ ka lakanabaliya kɛlɛ n'a ye lakanabaliya kɛlɛ ayiwa jamana maracogo ɲuman ka o sigi jamana 3 nin kɔnɔ ka o jamana 3 nin kɔnɔna la CEDEAO ma se ka min kɛ n'o ye ka jamana sɔgɔ ɲɔgɔn na ka jamanadenw ka se ka taama n'o ye la libre circulation des personnes et des biens dans la zone chose AES an kun olu politikiw bɛɛ sigi sen kan politique économique b'o la politique commerciale b'o la an bɛ se ka politique sugu o sugu kɛ fɛɛrɛ sugu bɛ se ka sigi pour que lafiya ka se ka don ni jamana 3 nin kɔnɔ ayiwa an ka dugujukɔrɔfɛnw an bɛ se ka fɛɛrɛw sigi cogo min na pour que an ka dugujukɔrɔfɛnw ka k'an ta ye an kun y'o baaraw kɛ o kun ye ne ka jateminɛ ye ni an kun y'o baaraw kɛ fɔlɔ ka CEDEAO ko in to yen parce que CEDEAO tɛna an bali k'o kɛ wa CEDEAO tɛna se ka an bali k'o kɛ donc à partir du moment CEDEAO tɛna an bali k'o kɛ donc an kun ka CEDEAO to yen ka to CEDEAO la fɔlɔ ka o baaraw kɛ parce que hali n'i y'a jateminɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ o don ne bɔra n ko n bɛ taa tulu ɲini tulu local min bɛ dilan Mali la n y'a ɲini n m'a sɔrɔ ni bitigi caman kɛ n m'a ye mais n ye tulu wɛrɛw de ye minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la mais olu ye CEDEAO jamanaw de ye donc an bɔli bi CEDEAO la ne bolo c'est a précipitera kojugu parce que n'i y'a jateminɛ a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ mun ye parce que an ko ko avec effet immédiat donc effet immédiat ça veut dire que bi an ka jamanaden minnu bɛ a jamanaw kɔnɔ gɛlɛya bɛ se ka olu sɔrɔ ka da kan parce que n'i y'a ye k'a fɔ nɔgɔya dɔ bɛ k'u ye o nɔgɔya bɛ k'u ye parce que an bɛ zone CEDEAO de la mais n'a yɛrɛ ko k'an tɛ zone CEDEAO la kaban donc nɔgɔya minnu bɛ k'u ye o nɔgɔyaw bɛ bɔ yen wa sariya minnu bɛ boli kan o bɛ kɛ i n'a fɔ les citoyens de la zone hors CEDEAO donc o de bɛ maintenant ni an bɔli teliya la est-ce que an tun tɛ se ka baara kɛ AES kɔnɔ de sorte k'an ka citoyen minnu bɛ o jamana kɔnɔ an ka jamanaden minnu bɛ o jamana ninnu kɔnɔ CEDEAO jamana ninnu kɔnɔ k'olu to yen u ka se ka balo lafiya la ka u ka ayiwa wulikajɔw n'u ka baara n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ lafiya la ka sɔrɔ baasi m'u sɔrɔ maintenant i y'i da don ko CEDEAO ye communiqué minnu kɛ mais ne kɛlen ka CEDEAO ka communiqué kalan sincèrement ne yɛlɛla parce que bi de CEDEAO dɔn ko sariya bɛ yen mais wagati min na ɲangi bɛ boli an kan u sariya ko ma jateminɛ donc u ye mɔgɔ dɔw de hakilina ta n tɛna fɔ mɔgɔ min hakilina don mais n kɔni b'a dɔn mɔgɔ dɔw de hakilina tara parce que n b'o fɔ mun na CEDEAO président dɔ de ko ɲangini minnu kofɔra o ɲangini tɛ CEDEAO sariya kɔnɔ donc o kɔrɔ o tɛ ne ka kuma ye mais o ye CEDEAO sariya tabagaw minnu y'a tɔgɔ ɲangini ta ka ɲɛsin aw ma o ɲangini tabaga dɔ de y'a fɔ ko ɲangini ninnu tɛ CEDEAO ka sariya kɔnɔ donc o tɛ ne ka kuma ye o ye olu yɛrɛ ka kuma ye minnu ye ɲangini ta bon olu m'o ɲangini ta don min na ni olu kun tora peut-être CEDEAO ka sariya kɔnɔ bi u tun bɛ se k'a fɔ a bɛ ka bɔli min fɔ o bɔli tɛ se ka kɛ parce que o bɔli bɛ sariya sɔsɔ o ye ne ka faamuya ye donc à partir du moment olu yɛrɛ ye sariya sɔsɔ ka dɔ de sago kɛ ka sariya sɔsɔ pour que k'a jira k'a fɔ ko min kɛra Mali la ko min kɛra Niger ko min kɛra Burkina ka Burkina ni Niger ni a tɔgɔ Mali kɛ ka tɔ ladi ka bɔ sariya bɛɛ kɔnɔ k'a kɛ ayiwa yɛrɛsagokɛ ye donc ni o jamana saba ko k'u bɛ bɔ moi je pense que c'est très gauche de la part de la CEDEAO k'a fɔ ko a bɛ sariya ko kuma fɔ parce que pour moi a ti faamu wa mɔgɔ si tɛ se k'a expliquer parce que n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ jamana ninnu filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ bi jamana saba ninnu bɛ gɛlɛya de kɔnɔ o kɔni i sɔnna i ma sɔn jamana saba ninnu bɛ gɛlɛya de kɔnɔ maintenant mun y'u bila gɛlɛya kɔnɔ
i b'a ye k'a fɔ a mɛnna mɔgɔw b'a fɔ kodɔnnaw ni ɲininikɛlaw b'a fɔ k'a fɔ ko CEDEAO olu de a ka kɛ jamanadenw ka CEDEAO ye a kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ka lafasatɔn a kɛra o de ye parce que an b'o de ye k'a fɔ kuma caman i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigiw olu bɛ u sago kɛ u ka jamanadenw na mais an tɛ CEDEAO mankan mɛn a la ne y'o de fɔ kuma bɛɛ o de la hali wagati min na u ko ka kɛlɛbolo sigi kɛlɛbolo min b'a to fanga dafiri ka dabila ne ko sɔnni a ka kɛlɛbolo sigi min b'a to fanga dafiri ka dabila est-ce que min kan ka fanga dafiri fɛngɛ parce que jamanadenw t'u yɛrɛ ye fanga kɔnɔ o de ye gɛlɛya ye maintenant fɛɛrɛ ni dabali min kan ka tigɛ pour que jamanadenw k'u yɛrɛ ye ayiwa a tɔgɔ jamana maracogo kɔnɔ u ka kalanko u ka kɛnɛyako u ka ayiwa sɔrɔ ni fɛn caman olu yɛrɛ ka sariya kɔnɔ conduite de bonne gouvernance b'a kɔnɔ oui mais o date dɔ la alors que normalement a b'u ka donc maintenant c'est ce dossier c'est très complexe parce que n'i b'a analyser il faut faire la part des choses i bɛ bɛɛ ta f'i ye maintenant n bɛ se ka min fɔ sinon CEDEAO défense cogo tɛ CEDEAO la mais anw tun bɛ se ka to CEDEAO kɔnɔ ka baara kɛ an ka jɛkulu kɔnɔ AES kɔnɔ parce que CEDEAO tɛ se k'an bali ka baara foyi kɛ. Mais an y'a ye nin waati na peut-être politique caman fana bɛ ka bɔ ka yira k'a fɔ ti k'u yɛrɛ ye bɔli nin kɔnɔna na an y'a ye kɔsa in na yɛrɛ EMK ka fara Mali kura ka fara yɛlɛma olu yɛrɛ communiqué kɛ o stade kɔnɔ an y'a ye figure caman bɛ yen min ni politique mɔgɔ caman bɛ ka yira k'a fɔ vraiment olu tun bɛ fɛ an ka to a kɔnɔ maintenant o communiqué kɔfɛ document minnu b'an bolo an y'a ye an ka passeport ye passeport CEDEAO ye carte biométrique CEDEAO dilanna o document nin bɛna kɛ cogo di an b'o bila lahala jumɛn kɔnɔ. Bon, en tout cas, gouvernement ne se ka o jaabi mais ne yɛrɛ ka faamu na o ye ne ka faamu ye parce que ko in bɛɛ décision bɛ gouvernement de bolo données minnu kɛra ka a tɔgɔ passeport ninnu dilan o données ye Mali données de ye o tɛ CEDEAO données ye donc à partir du moment où o tɛ CEDEAO données ye bon moi je ne vois pas peut-être au nom de l'intégration bon tout ça va venir après o ye ne ka faamuya ye. Mais données minnu kɔni taara ka passeport dilan bɛɛ b'a dɔn o ye anw ka données de ye o données taara Mali fichier de kɔnɔ Niger données taara Niger fichier de kɔnɔ mais seulement que n'i y'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a dɔgɔ taamasiyɛn dɔw de b'a la k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO fɛn don mais pour moi c'est pas un problème. Mais est-ce qu'on peut est-ce qu'on peut se faire négociation bɛ se ka aboutir na puisque CEDEAO yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ils sont prêts à la négociation est-ce que ni jamana saba bɛ se ka ni fɛɛrɛ in fana ni opportunité saisi walasa se k'i imposer CEDEAO kɔnɔ cogo min. Oui parce que n'i y'a lajɛ jamana saba min bɔra n'i y'a ta a tɔgɔ sur le plan superficie n'i y'a jateminɛ b'a dɔn jamana saba min bɔra o taara ni CEDEAO superficie kilancɛ bɛɛ jamana saba min taara voilà donc n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO tɔ tora ayiwa portion ni fitinin dɔrɔn de ye mais jamana caman b'a kɔnɔ donc bon ni a kɛra o cogo la maintenant CEDEAO bɛ wajibiya ka na négociation na o de la hali kodɔnna dɔw fana y'a fɔ jateminɛkɛla dɔw y'a fɔ ko nin décision min taara est-ce que a décision ma ta c'est-à-dire à dessein pour que ka CEDEAO pousser ka a tɔgɔ ka na négociation na i n'a fɔ wagati la ne yɛrɛ ka jateminɛ don parce que ne ko a ko teliyalen ka kɛ sisan maintenant est-ce que an tɛ siga k'a fɔ kalafiliko kuma min kan ka fɔ parce que an b'a ye k'a fɔ kalo nataw CEDEAO bɛ nin da don Mali kalafiliko kuma la a bɛ nin da don Burukina kalafiliko kuma la ani Niger kalafiliko kuma la est-ce que c'est pas une fuite en avant pour les trois pays ka kɔn ka bɔ k'a fɔ an t'a la yɛrɛ jango an da don an ka kuma la parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an kan ka taa kalafili la maintenant bi n tɛ autorité tɔw dɔn n tɛ jamana tɔw ta dɔn mais n b'a dɔn bi an ka transition bɛ ka taa sira min fɛ an ɲɛ tɛ kalafili ɲɛliw kun parce que foyi t'a yɛrɛ la bi k'a fɔ ko kalafili ye u ŋaniya ye wa kalafili baaraw bɛ ka kɛ parce que san saba transition kɔfɛ ni halisa kalafiliko kuma talen don ka bila ayiwa galama la parce que tout simplement u ye raison minnu fɔ n'i y'o raison ta ka jateminɛ u bɛ miliyari 5 de fɔ ko miliyari 5 de kan ka sara société dɔ ye pour que k'an ka don dɔ sɔrɔ mais pourtant président taara sira dɔ inauguré n'i y'o jateminɛ 30 km o 30 km n'i ye o jateminɛ o wari ça fait 75 milliards u ko budget national de b'a bɔ maintenant budget national wari bɛ budget national kɔnɔ
ka sira financer à hauteur mais ni raison fana jateminɛ parce que ministre yɛrɛ k'a fɔ marché ma kɛ a kɛcogo la o de kosɔn k'a fɔ a wari tanya tɛmɛ marché de ma tɛmɛ a kɛcogo la mais o kɔfɛ est ce que ministre an bɛ se k'a fɔ ko ministre ye tir rectifier parce que a ka sortie wɛrɛ bɛ yen a ye min kɛ u ka émission Malikura taasira la a y'a yira k'a ye raison sécuritaire de évoquer o la parce que a y'a yira k'a fɔ o tun tɛ se k'o fɔ ko parce que Kidal minɛni tun bɛ sen na baara caman tun bɛ lakana sira la ko mais ko kuma tun tɛ se k'a fɔ parce que baaraw tun bɛ sen na. mais Musa jamana mara tɛ k'a fɔ min mana n ci n kunna n bɛn'o kɛ quoi vraiment je suis désolé an ma kalan kosɛbɛ mais an ma numanbolo ni kinibolo dɔn sincèrement pour moi ni kun wɛrɛ fɔra communiqué officiel kɔfɛ ne tɛ baara kɛ n'o ye o kɔrɔ hakili sigi de kɛra u ye kun minnu fɔ communiqué la bɛɛ y'a ye k'a fɔ o tɛ kun ye ka élection bɔ a ma maintenant u ye sigira ka miiri u bɛna kun wɛrɛ fɔ an ye pour moi je m'en tiens au communiqué officiel sincèrement parce que a bɔra mɔgɔ kelen de da oui non parce que pour moi non pour moi c'est-à-dire que mi communiqué officiel ye min fɔ o ye kun saba min fɔ moi je m'en tiens à ça sincèrement parce que ni kun wɛrɛ fɔra o kɔrɔ o ye mɔgɔ kelen de hakilina ye o mɔgɔ kelen de kunkilenna ye sincèrement parce que kun min fɔra ni l'État étant une continuité mais ni marché don cogo ma ɲa mais an ma mɔgɔ minɛ ni ko a tigi ye marché don ka a don cogo ma ɲa an ma a kuma mɛn ne yɛrɛ hakili b'a la au sein du mouvement Maliko ne yɛrɛ tun ye Maliko a kuma lasela ye an ye plainte don contre Jean-Yves Le Drian par rapport à cette question là c'est-à-dire que du passeport malien a don an ka laɲiniw na an ko ka an ka données minnu bɛ yen ko k'a données rapatrier ka na mais jɔn ye kala don ɲina ka bɛn n'a ye mɔgɔ si ma kala don ɲina ka bɛn n'a ye an ye plainte don an bɛ se ka plainte di mɔgɔ ma an wulila ka se u ma ka taa plainte don bolo ka taa f'u ye k'an ye plainte don Jean-Yves Le Drian kama hali sini an bɛ k'o plainte jaabi kɔnɔ o plainte jaabi ma bɔ mais gouvernement nana bi o kun ta k'o ye o de ye kun ye ka élection bɔ a ma donc ça veut dire que le temps nous a donné raison mais moi mon problème c'est que l'État étant une continuité mɔgɔ minnu y'o contrat passé a contrat passera cogo minnu na n'a gila État kan ka se k'o bɛɛ ɲɛdɔn pour que ka u tigi wele k'u ɲininka a ye contrat passé a y'a passé cogo di a y'a passé condition jumɛn na maintenant comme l'essentiel pour moi l'essentiel c'est d'aller aux élections pour avoir des institutions solides donc légitimes mais 5 milliards sarali o man ka kɛ ayiwa problème ye et pourtant ko wari tɛ yen o waati kelen sira bɛ ka taa financer 95 milliards moi je ko budget de bɛna bɔ ne tɛ o faamu o de bɛ ka ne fɛngɛ maintenant o la n y'a jateminɛ san 3 kɔnɔ fɛn foyi ma sigi fɛɛrɛ foyi tɛ yen ko ne bɛ se k'a fɔ ko n bɛ n bolo d'a kan ko kalafili bɛna kɛ hali u bɛ ka données min fɔ o société bɛ ka données kɛ c'est-à-dire baara kɛ ni données min ye o ye Aravec données de ye o société ma Aravec kɛ o Mali gouvernement de Aravec kɛ Aravec kɛra Mali gouvernement de ye donc hali n'o société bɛ baara kɛ ni a ye maintenant o société kan ka a bɛ singa ma di ou bien dɔ de a bɛ copier ka d'a ma a ka passeport dilan ni a données ye mais n'an bɔra yen e filɛ ka o ministre kelen de y'a fɔ ko désormais carte biométrique lancement na ko a mago tɛ jamana foyi la tuguni ko données bɛɛ bɛna kɛ an ta ye ko données bɛɛ y'an ta ye a bɛ stocké an fɛ yan voilà donc maintenant n bɛ da jumɛn na n tɛ da jumɛn na n'o gouvernement kelen bɔra k'a fɔ ko données t'an bolo ko données bɛ société wɛrɛ bolo c'est ça un peu le problème donc au de la ni jamana mara ni fɛn o fɛn bɛ kɛ hakili jagabɔ ka k'a kan k'a lajɛ wa mun bɛ se ka kɛ an bɛ se ka mun fɔ wa mun bɛ se ka mɔgɔw hakili minɛ je crois que ni baara kɛra ten tɔ a ka ca Ala fɛ donc taa ni ka segin bɛ dɔgɔya kuma kan maintenant mɔgɔ caman y'a fɔ wa hali o ye ne yɛrɛ ka faamuya ye k'a fɔ nin décision in teliyara ka kɛ cogo min na parce que ne y'a fɔ an tun bɛ se ka baara kɛ AES kɔnɔ an ka citoyen minnu bɛ yen k'olu protéger parce que CEDEAO sariya bɛ boli u kan o CEDEAO jamanaw kɔnɔ donc an bɛ baara kɛ AES kɔnɔ donc n'a ye baara kɛ AES kɔnɔ ni don min na n'an labɛnna an b'a fɔ o waati k'a fɔ ko an bɛ bɔ CEDEAO la mais k'a fɔ sisan est-ce que c'est pas k'a fɔ kalafiliko kuma min kan ka daminɛ a tɛ mɛn k'a fɔ CEDEAO ye a ye kalafiliko kuma yɛrɛ ban maintenant hali ni négociation kɛra a bɛna fɔ tuguni de ok bon an bɛ se ka kalo 18 d'aw ma an bɛ san 2 d'aw ma mais a k'aw jija a ka kalafiliw labɛn donc o ye mɔgɔ caman jateminɛla caman ka faamuya ye wa ne yɛrɛ
fanba sɔnnen don o de ma sinon k'a fɔ parce que certainement je ne vois pas de valeur ajoutée k'a fɔ sisan an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan bɔli in bɛna min ta ka bɔ an ka nin gɛlɛya kan. non i bɔra ka fɔ bientôt an bɛna 4 ans kɛ o tɛ mandat kelen ye ka ban transition kɔnɔ mais n'i ye nin ta an bɛ taa yɔrɔ min Payetaw bi fɛn kelen min bɛ bɛɛ da la o ye kurantigɛ ko in ye parce que an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ c'est vrai que l'armée est montée en puissance justice et monte en puissance bi électricité kurantigɛ ko fana an bɛ se k'a fɔ l'énergie en train de battre le record de la montée en puissance parce que an bɛ ka kuma yɔrɔ min bi i bɛna sɔrɔ kabini mɔgɔw bɛ 1 heure de temps 2 heures 3 heures dɔ de bɛ ka fara kan foyi tɛ ka bɔ an bɛ se k'a fɔ kabini ministre yɛrɛ ka bɔli la a y'a fɔ ko n'Ala sɔnna ko waati nataw la nɔgɔya bɛna kɛ Payetaw a tɔ de dɔw bɛ 48 heures kɛ dɔw yɛrɛ ta a tɛ se ka ɲɛfɔ kurantigɛ ko in mais an y'a ye o bɛɛ la ministre ka bɔli kɔfɛ mɔgɔ caman kun ye kuma caman fɔ k'a fɔ ni citerne tununa groupe feerela tɛ kuma caman fɔra k'a fɔ kabini ministre bɔra ko silence radio de kun don mais an y'a ye kɔfɛ ministre de la justice yɛrɛ bɔra k'a fɔ olu ka baara u b'u ka baara la n'Ala sɔnna ni a waati sera maa minnu kan ka minɛ o bɛna minɛ nin ko in na an y'a ye directeur caman ni ministre kɔrɔw ni mɔgɔ caman auditionné nin ko in na wa mandat dalen bɛ mɔgɔ caman fana kan nin ko in na nka a bɛɛ n'a ta comme on le dit mandat minɛni tɛ kuranko réglé parce que mɔgɔ t'o ye bi les gens ont besoin vraiment de l'électricité parce que baara caman de bɛ ka bila ka tiɲɛ nin ko in kan soudeur jɛgɛ feerelaw nɔnɔ feerelaw mɔgɔ caman de ka fɛnw bɛ ka jɔ ka kɛ ni kuranko in na e yɛrɛ ɲɛ bɛ est ce que an bɛ se k'a fɔ nin ko in yɛrɛ ni kuranko in ni défaite kelen bɛ transition bolo ko min y'u kamana gan est ce que an tɛ se k'a fɔ o ye électricité ko in ye. Musa tu sais que nkalon tɛ jamana jɔ. Parce que depuis ministre ka sorti la an y'o de fɔ ministre n ye ministre ka kumaw jateminɛ i b'a ye faille caman b'a kɔnɔ a wagati ne yɛrɛ ko n ko mais parce que an y'a ye a tile fila citerne ko kuma minnu fɔra citerne seginna o tigiw ma a fɔra ko chauffeur minnu minɛna olu bilala bon maintenant olu n'u kɛ ministre ka kuma koloma yɔrɔ ye donc ni o bɔra yen maintenant kuma tɔ tora jumɛn ye. Mais y'a ye k'a fɔ ko plainte donna ko citerne dɔ tunna citerne 59 tile 4 kɔnɔ bon procédure daminɛ bamananw ka kuma don ɲuguɲugu wuli ni ɲagaɲaga mais an ye sɛbɛn dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ k'o ye procureur ka sɛbɛn ye ka ci cour suprême na an ye o sɛbɛn kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ a fɔra ko o citerne 50 ko kuma min fɔra ko o tɛ kuma jɔlen ye donc o t'anw ka kuma ye sisan o ye sɛbɛn an kɔni an ye o sɛbɛn ye bɔlɔlɔ sanfɛ n'a dilan mɔgɔ bɔlɔlɔ sanfɛ mɔgɔ caman ye o sɛbɛn ye wa o sɛbɛn ma nkalontigiya fo an bɛ yɔrɔ min na ko bi donc ne bɛ da la k'a fɔ ko o ye tiɲɛ ye parce que n y'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye i t'a sɔrɔ procureur bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ ko sɛbɛn min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ni o dalen don ale la ale ka sɛbɛn tɛ nka jusqu'à preuve du contraire on ma procureur ka bɔ k'o nkalontigiya donc ne b'a bisigi k'a fɔ ko o ye sɛbɛn lakika ye mais o sɛbɛn kɔnɔ a fɔra ko citerne tunuko kuma min bɛ fɔ octobre kalo tile 16 ka taa se a tile 20 ma o tɛ tile 4 wa ko olu ye jateminɛ minnu kɛ k'olu y'a ye k'a fɔ Balenke ni carburant bɛɛ bɛ jigin Balenke de à partir de Balenke o bɛ sɔrɔ ka carburant tila central ni ɲɔgɔn cɛ olu taara Balenke carburant minnu bɔra ka o bɔn ta ka taa bɔn de sortie ta ka taa carburant minnu jiginna central kɔnɔ k'a ta k'a comparer u y'a ye k'a fɔ 78 n'i ma fili u y'a ye k'a fɔ carburant min bɔra Balenke o carburant kelen de jiginna central bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donc wagati kofɔlen kɔnɔ tile 4 kɔnɔ donc olu yɛrɛ ka conclusion na o ye k'a fɔ citerne tunuko kuma min fɔra ko o jɔlen tɛ mais an y'a ye k'a fɔ procédure kɔni continue na parce que dossier wɛrɛw b'a kɔnɔ ministre ka kuma la a y'i da don ko hali groupe dɔ groupe 29 ko o kun kan ka na ayiwa ko dɔ nana minnu nana tan kɔ ɲɔgɔn na olu nana olu fana tiɲɛna parce que a fɔra référence minnu dira o référence kun tɛ tiɲɛ ye mais ko a groupe bɛɛ lajɛlen jenina ko min marché dira min ma ko k'a b'a remplacer bon o ko k'a b'a remplacer bon moi la question que je me pose c'est que la situation elle est trop sérieuse k'a fɔ président k'a fɔ komi kuranko gɛlɛya bɛ ne ka jamanadenw na ne bɛ miliyari 6 a n'a kunkanfɛn n b'o bɔ ka di a ka taa groupe san
kana sigi pour que kuranko ka se ka nɔgɔya jamanadenw bolo au marché ka ta une question aussi stratégique au marché ka ta ka di société ma parce que an y'a ye k'a fɔ hali kunnafoni di sɛbɛnw kan k'a fɔ ko société min ni marché dira ma a société mɔgɔ min ta don o tigi bɛ Bamakɔ yan nka a ka siège social o bɛ kɔrɔnfɛ dugu dɔ la a ka n t'a dɔn registre de commerce o fana bɛ dugu wɛrɛ la a ka identité fiscale o fana bɛ dugu wɛrɛ la an y'o bɛɛ ye kunnafoni di siraw fɛ mais fo bi o fana ma nkalontigiya donc ne b'a fɔ k'a fɔ bisigi k'a fɔ k'o ye tiɲɛ ye maintenant une société k'a fɔ une question aussi stratégique aussi sensible ka au marché passé ni cogoya la ani gan kamana la maintenant k'a fɔ ko bi minɛnw kɛra mandat dara mɔgɔw kan mais bi hali sisan n'i ye kunnafoni di siraw olu jateminɛ kunnafoni di gafew ni fɛn caman jateminɛ ko in bɛ ka taa gun mɔgɔ minnu na ayiwa dati ka don olu ka kuma la mais n bɛ bɔ yen est-ce que minɛli c'est une bonne chose mais bi solution ye jumɛn ye ministre ka bɔ k'a fɔ a ye ko ministre y'a fɔ ko tile 2 minnu bɛ na o kɔfɛ ko nɔgɔya bɛ kɛ a don ni bi kalo joli ni dɔ ma fara a kan fɛn ma bɔ a la maintenant est-ce que ministre man ka bi ka conséquences tirer a ka kuma fɔlen na ka walan sɛmɛ wa c'est ça la grande question n'a ma walan sɛmɛ a kumana président min tɔgɔ la fo ka président impliqué a la parce que a ko commission min bɛ yen ko président yɛrɛ b'o commission fɛngɛ ne m'a fɔ ministre de y'a fɔ maintenant fo bi kuranko dun ma ɲɛnabɔ ni dɔ ma fara ka dɔ ma bɔ a la est-ce que ministre man ka walan sɛmɛ n'a ma walan sɛmɛ est-ce que président man ka a labɔ yen wa parce que déjà elle a montré ses limites parce que bi malheureux mɔgɔ minɛ c'est bien mais malheureux mɔgɔ bɛ courant de la mais courant bɛ di malheureux ma cogo di moi je pense que c'est la grande question parce que secteur caman de jɔlen don parce qu'il y a pas d'électricité secteur baden mais n'i ye a lajɛ donc an ye jateminɛ min kɛ nin transition in na c'est-à-dire qu'ils ont toujours la manie ka responsabilité fili mɔgɔ wɛrɛw kan minnu tɛmɛna olu y'a kɛ d'accord minnu tɛmɛna olu y'a tiɲɛ nous sommes tous d'accord tous unanimes que minnu tɛmɛna olu y'a tiɲɛ mais nous sommes tous aussi unanimes que san 3 a kana se ka dilan mais a ka niveau min na o ye kuranko ye mais domaine baden de bɛ ten maintenant en tout cas hali jamana maracogo fɛn caman bɛ yen nɔ maintenant base kɔni kan ka sigi k'a fɔ désormais jamana nin ko in a kuranko bɛ taa nin kan a sɛnɛko bɛ taa nin kan a nin yɔrɔ bɛ taa nin kan a nin yɔrɔ bɛ taa nin kan an ye o jateminɛ n'o fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ maintenant an kana kuranko la san 30 minnu bɛ jamana mara olu de y'a tiɲɛ an sɔnn'o ban o minnu ye jamana mara olu de y'a tiɲɛ maintenant san 3 olu ye mun kɛ pour que k'a dilan tɛ dɛ a kana tiɲɛ ka tɛmɛ o kan parce que on constate k'a tiɲɛna ka tɛmɛ san 30 in ta kan parce que san 30 ne yɛrɛ hakili bɛ kurantigɛ ba min na o kɛra 98 wa o ye mois de mars ka taa avril la an y'a ye k'a fɔ kurantigɛ fanga ka bon généralement mois de mars ka taa avril de la funteni wagati maintenant hali o fɛnɛ na kuran bɛ tigɛ peut-être heure 5 heure 6 mais nɛnɛ wagati ka kuran tigɛ mɔgɔ la heure 10 kɔ halisa ko minnu ye jamana mara san 30 k'olu de y'a tiɲɛ finalement moi je me pose des questions mais ni olu de y'a tiɲɛ ni aw y'a ta an m'a ta kunu an m'a ta bi a y'a ta a bɛ san 3 bɔ a ka ca n'o ye a man ka tiɲɛ ka tɛmɛ o kɔni kan pour moi n'a tiɲɛna ka tɛmɛ o kan minnu y'a tiɲɛ san 3 olu yɛrɛ ka gestion ka fisa n'aw ta ye kelen filan bi minnu minɛna ala de bɛ se ka k'u la minnu minɛna o y'a jira k'a fɔ mɔgɔ kɔrɔ t'a la dɛ en tout cas ne kɔni tɛ mɔgɔ kɔrɔ dɔn a la a bɛɛ ye transition mɔgɔw ye en tout cas mɔgɔ dɔnni fɛn b'a la a tila bɛɛ ye transition mɔgɔw ye a tila bɛɛ ye transition mɔgɔ nominaux ye maintenant la question qu'on se pose donc ni san 30 minnu y'a tiɲɛ ni minɛli bɛ kɛ o kɔrɔ olu de ye tiɲɛni kɛ n'i y'a jira olu de tun kan ka minɛ o olu de tun kan ka jɔrɔ olu de tun kan ka inquiéter o mais a y'a ye k'a fɔ bi a kɛra directeur ye o a kɛra ministre ye o a kɛra opérateur économique ye o a bɛɛ ye transition ka opérateur économique ye munna transition ye opérateur économique parce que hakili b'a la ni ministre kelen min bɛ yen bi ale taara fournisseur fara ɲɔgɔn kan o fournisseur la ka maa damadamani ta ko wa ale dalen n'olu la k'a fɔ olu de bɛ baara ɲuman kɛ o mɔgɔ kelen b'olu la min bɛ kaso la maintenant la question qu'on se pose ministre y'i basé élément jumɛn kan k'a fɔ bi ko ayiwa olu de bɛ baara kɛ
wa u bɛ baara ɲuman kɛ. Mais est-ce que affaire yɛrɛ fana n'u tɔgɔ ma kaso kɛ o de kama est-ce que le temps aussi il a pas donné un peu raison par rapport à cette parce que a tun ye alerte kɛ hali n'a sɔrɔ a ye tɔgɔ fɔ k'a sɔrɔ preuve t'a bolo mais bi n'o mɔgɔ kelen nana sɔrɔ est-ce que o fana tɛ le temps n'a pas un peu donné raison. Bon, le temps lui a donné raison parce que comme a kelen an y'a ye k'a fɔ kuma caman fɔra. Bon, je me réserve qu'à commenter parce que je suis très proche en fait de l'intéressé. Mais min fɔ dɔrɔn c'est que aujourd'hui on devait sortir an kan ka bɔ min kɔnɔ u ye tiɲɛ fɔ hali n'a b'i yɛrɛ kun kan. Ça c'est tiɲɛ fɔ hali n'a b'i yɛrɛ kun kan parce que ni ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ kɛra ko dabiri de ka se ka ko dogo mɔgɔ la ka fɛn dɔw kɛ pour que a kala faamu yɛrɛ mais ala de t'a ka ko ye ala de b'a yɛrɛ sago a la ni min ka di a b'a kɛ donc an y'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen parce que nin bɛɛ lajɛlen leçon de ka yira transition mɔgɔ la k'a fɔ ko baara dɔrɔn de bɛ mɔgɔ sara fɛn foyi tɛ yen kuma in tɛ fɛn wɛrɛ tɛ baara de kan ka kɛ dɔrɔn parce que san 30 o y'a tiɲɛ san 30 nin don ta bɔ tan mais an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ kɔni bɛ bi bɛrɛ la a bɛ transition ka mɔgɔ ye. mais bɛɛ ni an taara yɔrɔ jan nin ko in na parce que sortie dɔ fana kɛra ko mɔgɔw ma se ka caman ma se ka faamu parce que an y'a ye sortie dɔ la premier ministre ni M5 mɔgɔw ka v la a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ale kɔni dalen bɛ président ka ŋaniya ɲuman walasa ni ko in ka se ka ɲɛ wa don o don citoyenw de b'a ale interpeller ni courant ko in na wa ale yɛrɛ mana f'u ye waati ko président b'a kan n'u bɔra ale ka bureau la u b'a fɔ non ko ni kɔrɔbɔrɔkɛ yɛrɛ kuma cɛnin dɔrɔn ka di mais ko foyi tɛ ɲɛnabɔ a y'a jira fana k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min ye min tromper ale ta o dɔn nka ale kɔni dalen bɛ président kɔni ka ŋaniya ɲumanya la ka taa est-ce que nin fana tɛ message ka da aw ma k'a fɔ nin ko in a bɛna gɛlɛya. mais parce que le problème ni y'a ye k'a fɔ i n'a fɔ i da se nu tɔgɔ ka affaire ma o bɛɛ y'a ye k'a fɔ a gɛlɛyara waati mɔgɔ bɔra dɔw yɛrɛ bɔra ka nɛni moi je pense que minnu bɔra k'a nɛni bi u kan ka bɔ ka yafa ɲini a fɛ parce que a ye i sɔnni sigi nin ko k'a mɛnna a y'a fɔ cogo min na hali n'a sɔrɔ dalilu tun t'a bolo mais bi a kɛra parce que bi a mɔgɔ bɛ bɛrɛ la c'est vrai que il bénéficie de la présomption d'innocence mais quand même bi enquête bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ wa siga kɔni kɛra la k'a bila so dɔ bɛrɛ la maintenant premier ministre ka kuma bon a b'a jira dɔrɔn k'a fɔ kuranko in i n'a fɔ ministre y'a fɔ cogo min na ministre min bɛ kuranko kunna k'a fɔ ko nin ko in bɛɛ lajɛlen ayiwa jalatigɛbaga nin bɛ président yɛrɛ bolo donc ni fɛn bɛ président bolo bon premier ministre da don yɔrɔ tɛ o la o ye faamuya ye parce que ni ko bɛ yen ni président de da b'o la ni président de bɛ k'o jalatigɛ premier ministre da don yɔrɔ tɛ o la ça aussi parce que an b'a ye mɔgɔ caman fana bɛ k'a fɔ non a bɛ k'o kuma min fɔ o tɛ kuma jɔlen ye o tɛ kuma sigilen ye pas pour en fait faire l'avocat de l'homme mais les choses sont faites de sorte que n'e ka baarakɛyɔrɔ la e ka directeur yɛrɛ da bɛ problème na a ka directeur bɛ ka problème min ɲɛnabɔ e tɛ taa baara wɛrɛ kɛ k'o to yen wa c'est aussi simple que ça i ka chef da bɛ problème min na i ka chef yɛrɛ da bɛ ka fɛn min ɲɛnabɔ i ka chef yɛrɛ ye fɛn min ɲɛnabɔbaga ye e bɛ taa mun fɔ o ko la toi tu vas faire autre chose o ye bɛɛ n'a cogoya ye maintenant ni chef de ko bon ok karisa e k'i occupé nin na maintenant e bɛ se ka fɛn dɔ fɔ a la e bɛ se k'i da don a la e bɛ se ka bɔ fɛn dɔ kala b'a la mais ni ale yɛrɛ ko nin ye ne yɛrɛ ka ko ye ne yɛrɛ da bɛ nin na aw k'a dabɔ nin na mais hali n'a ma fɔ a k'a dabɔ la ni aw ɲɛ b'a la k'ale yɛrɛ de b'a ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ i n'a fɔ ministre de y'a fɔ dɛ donc k'a fɔ ko an bɛ ka kuma dilan ka da président an tɛ ka kuma dilan ka da président na ministre de y'a fɔ ko wa ko in bɛɛ lajɛlen bɛ président de bolo ko président yɛrɛ bɛ ka commission présider donc maintenant moi je m'en tiens à ça parce que le ministre c'est une autorité pour moi n'a ye kuma fɔ n b'o o kuma de ta ka analyse k'o de la maintenant bon o kɔrɔ kuranko in bɛ président de bolo donc ni bolo dimina a bɛ da bolotigi kun kuranko in an y'a munumunu cogo o cogo a bɛ da président de kun donc kuma in kɔrɔ de y'o ye quoi maintenant ce que en tant que premier ministre mɔgɔw b'a interpeller à longueur de journée k'a fɔ kuranko bɛ cogo di a fana ye min ye o ye ka jigitigiw kuma f'u ye ayiwa président b'a kan ale se ka dɔ wɛrɛ fɔ n dalen bɛ président ŋaniya ɲuman la mais ŋaniya ɲuman tɛ kuran di an ma ŋaniya ɲuman tɛ a to an ka baaraw bɛ daminɛ ŋaniya ɲuman t'a to ayiwa nin bɛ kɛ maliyɛnw mɔgɔw bɛ concret de la on doit sortir des discours o de la hali président taara ka essayer ka mɔgɔ dɔ jalaki moi je pense que c'est aussi des solutions ye parce que transition yɛrɛ man ka mɔgɔ jalaki
a tiɲɛna de yin transition nana o ye ne ka faamuya ye donc n'a tiɲɛna yin transition nana transition kan ka baara de kɛ dɔrɔn pour que ayiwa gɛlɛya min bɛ yen a ka gɛlɛya ka se ka wuli mais yin transition yɛrɛ dɛsɛra k'o gɛlɛya wuli ka to kuma la karisaw de nɔ don karisaw de nɔ don o kɔrɔ aw yɛrɛ fɛnɛ tɛ se donc n'aw tɛ se mais a y'a di mɔgɔ ma minnu bɛ se c'est pas compliqué ko gɛlɛman t'o ye o. d'accord an bɛ taa nin waati in na hali bi CEDEAO ka ko la nin waati in na Payitaho an y'a ye nin waati in na gɛlɛya fana ni gɛlɛya kɔni bɛ Senegal an dafɛla an y'a fɔ cogo min waati bɛ ka surunya Senegal nin waati in na Macky Sall bɔra ka report kalata min kan ka fɛ ka bɔ ko a bɛ o reporter an y'a ye olu yɛrɛ ka mɔgɔ caman analyse caman bɛ ka yira k'a fɔ o tɛ président yɛrɛ ka prérogative kɔnɔ ka élection annuler ko ka cour constitutionnelle bɛ yen olu de kan ka se ka o prérogative ta assemblée kɔnɔ walasa ka se ka hali assemblée ka taa prononcer an y'a ye minnu kɛra vraiment mɔgɔ caman bɛ ka yira k'a fɔ nin ye coup d'état constitutionnel parce que gendarmew de kɛn bɛ ka bila ka taa assemblée bulonba wasabulon kɔnɔ ko jamanadenw yɛrɛ ye mɔgɔ minnu kɔnɔ ka t'i baramini wasadenw dɔw ni ɲɔgɔn cɛ an dun y'a ye CEDEAO bɔra ka communiqué min kɛ vraiment n'i ye communiqué in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ vraiment CEDEAO bɛ posture gɛlɛmanw de kɔnɔ ka kɛɲɛ ni Sénégal ka situation est ce que bi an tɛ se k'a fɔ CEDEAO fana bisigi min bɛ ka kɛ est ce que a tɛ k'a ka crédibilité perdu ka kɛɲɛ ni nin ye Embalo yɛrɛ fana ka sortie ye ka yira k'a fɔ a bɛ Macky Sall féliciter nin ko in na k'a sɔrɔ a dun bɛ ka sariya sɔsɔ k'a sɔrɔ a yira ko Mali Burkina Niger fana ye sariya sɔsɔ dɔ de kɛ ni coup d'état institutionnel dɔ bɛ ka kɛ min gɛlɛya t'ale fɛ yen k'a sɔrɔ anw fɛ yan bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya minnu bɛ ni jamana saba ninnu kan a fɔra ko an ka taa kalata la k'a sɔrɔ gɛlɛya t'ale fɛ yen ale dɛsɛlen bɛ ka kalata organiser CEDEAO bɛ k'o cautionner manifestation bɛ ka kɛ maaw bɛ ka minɛ maaw bɛ ka violenter nin ko in kan. Bon, en bolo ka position rapidement, c'est pour dire que confirmer en fait ce que nous avons fait. Donc CEDEAO kunga ske de CEDEAO jamanadenw olu ka lafiya sɔrɔ mais CEDEAO kɛra jamana kuntigiw ka lafasatɔ ye o dɔrɔn de don ne b'a faamu o cogo dɔrɔn de c'est-à-dire que c'est une véritable mafia à la tête de nos États parce que n'i ye a jateminɛ jamana kɔnɔdenw ka gɛlɛya foyi t'a la mɔgɔw bɛ ka faga en fait c'est pas leur problème mais min ka gɛlɛn ma dɔrɔn Macky Sall ka fanga ko voilà ko mataran o de ka gɛlɛn ma donc i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ fɛn o fɛn na donc u bɛ fɛn o fɛn posé comme acte u bɛ raison di mɔgɔ minnu a fɔ cogo di CEDEAO détracteurs ma mɔgɔ minnu ma da CEDEAO ko in na k'a fɔ ko CEDEAO ko in tɛ tiɲɛ ye c'est-à-dire qu'on doit rebeloter les cartes a kan ka segin ko ka ko kɛ quoi donc ni Sénégal situation na rapidement pour que mɔgɔw ka faamuya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a mɛnna Sénégal gɛlɛya bɛ Sénégal kɛrɛnkɛrɛnnenya la Macky Sall ani Sonko cɛ voilà Sonko bon ni ko opposition cɛ bɛɛ b'o dɔn hali filɛ ka o assemblée min fɔ c'est pas la première fois que gendarmew intervenir an y'a ye k'a fɔ hali u ka assemblée présidentielle ni fɛnw na u ka vote assemblée fɛn caman na u ka session caman na gendarmew intervenir ka taa mɔgɔ dɔw yɛrɛ sama ka bɔ yen ko caman kɛra ayiwa Sénégal assemblée kɔnɔ maintenant cette fois-ci u ye ayiwa kalafiliw suruyalen a fɔra ko mɔgɔw ka candidature don mais olu ka constitution na u ka sariya sunba la u b'a fɔ ko nationalité fila b'i bolo i n'a fɔ n'i ye jamana fila den ye i bɛ obligé i ye jamana wɛrɛ in nationalité jamana filanan b'i bolo i b'o to yen bon maintenant a yira k'a fɔ conseil constitutionnel an ta ye cour constitutionnelle mais olu ta ye conseil constitutionnel conseil constitutionnel ye a ka liste définitive bɔ a ye candidature dɔw rejeté Sonko ta b'a la Karim Wade ta b'a la mais o Karim Wade min ta b'a la a yira na k'a fɔ ko a bɛ kalo 6 bɔ fo kalo 7 ɲɔgɔn na ko Karim Wade y'a fɔ a ka nationalité filanan b'a bolo k'ale t'o la tuguni ale bɔr'o la donc o kɔrɔ n y'o fɔ officiellement an b'a bisigi k'a fɔ a ye Sénégalais dɔrɔn de ye bi i n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mais o rejetera k'a kun kɛ o de ye ko nationalité fila b'a bolo mais a tilala k'a ye tuguni k'a fɔ ko ayiwa mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen o ka candidature validera mais et pourtant nationalité fila b'o bolo mais o ma a ka voilà kelen renoncer donc o jateminɛw kelen sisan assemblée de ko k'a bɛ enquête parlementaire kɛ conseil constitutionnel ka ye baara kɛ cogo min na n'a sɔrɔ a baara kɛra sariya kɔnɔ n'a sɔrɔ a kɛra tilennenya kɔnɔ maintenant conseil constitutionnel ko olu ye institution de ye à part donc olu tɛ se ka a jɛni a ye assemblée k'i da don olu ka baara la donc gɛlɛya donna u ni ɲɔgɔn cɛ donc gɛlɛya min donna u ni ɲɔgɔn cɛ Macky Sall ye donna o faille de fɛ k'a fɔ comme gɛlɛya bɛ institution fila ni ɲɔgɔn cɛ
o y'a sɔrɔ ko député dɔw o ko ko opposition député o député dɔw ye sɛbɛnni kɛ assemblée la ko ayiwa ni gɛlɛya min bɛ yen ko ka kalafili bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɔɔni an bɛ se k'a fɔ n'a sɔrɔ opposition don mais comme opposition bɛ ka Macky Sall pousser ka bila fili kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ opposition don mais ni opposition tɛ an bɛ se k'a fɔ Macky Sall yɛrɛ ka mɔgɔ labɛnnenw donc u b'a fɔ komi ni gɛlɛya bɛ yen institution fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ institution fila minnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ cogo min na le principe de séparation des pouvoirs k'a fɔ fanga si man k'i da don fanga si la conseil constitutionnel o ye pouvoir judiciaire ye assemblée o ye pouvoir législatif ye président o ye pouvoir exécutif ye donc ni pouvoir fila bɛ ɲɔgɔn na donc ale tɛ se k'i da don o ni ɲɔgɔn cɛ comme ale de ye décret ta ka collège électoral convoqué donc ale bɛ o décret annulé fɔlɔ yali institution fila ka bɛn a la ayiwa u ka don sira da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais c'est là le piège o de ye parce que n'i y'a jateminɛ a bɛ fɔ qui irait par les armes voilà c'est-à-dire par les armes ou encore par l'épée pirila par l'épée parce que ale de ye nin kuma fɔ a ma mɛn k'a fɔ ko Wade kelen ka ŋaniya da k'a bɛ dɔ fara a ka mana kan ka kalafili bɔ a dɔgɔkɔrɔ ale de ko k'ale ni Wade ye tile kelen fara a ka fɛn kan ko a bɔra sariya kɔnɔ wa Sénégalais t'a jate minɛ président ye tuguni donc ni o action kelen nana sɔrɔ o suma k'o dugumajɛ e yɛrɛ nana ka décret ta k'o fɛn bɔ yen donc maintenant Sénégal gɛlɛya filɛ donc assemblée bɛ wuli ka jɔ la an ye k'a fɔ hali u ye fɛn fɔlɔ minnu kɛ ko assemblée y'a rejeté bon par la suite ko généralement taara bon an t'a dɔn min yɛrɛ bɛ yen parce que bi an bɛ yɔrɔ min na bi internet tigɛlen don fɛn caman tigɛlen don radio dɔw datugulen don télé dɔw datugulen don bon o bɛ ka opposition minɛ mɔgɔ bɛ yen ko i tɛ fanga kan fɔ olu bɛ taa minɛ ayiwa violence yɛrɛ bɛ yen bon moi je pense que bi n'i y'a ta ka jateminɛ o ye k'a fɔ n ye kuma fɔlɔ min fɔ an ka n'o kuma de la quoi c'est-à-dire que CEDEAO ka baara kan ka kɛ min ye CEDEAO kan ka wuli ka jɔ de fanga bonya an ka tɔnden minnu bɛ yen yali u b'u k'u ka jamanaw mara cogo di u ka jamanadenw b'u bolo cogo di u ka jamanadenw ka kɛnɛya b'u bolo cogo di u ka kalanko b'u bolo cogo di u ka ayiwa fɛn nin b'u bolo cogo di moi je pense que ni kelen y'o dɔ jɛ a bɛ jamanakuntigi de ɲangi a bɛ ɲangini min k'a la mais ni o ma kɛ dɔrɔn k'a fɔ dɔrɔn ka sigi ka problème lajɛ bɛɛ b'a dɔn ko problème bɛ na parce que depuis nin wagati bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin problème bɛ na donc bon bi nous sommes face à une situation où a kɔni a kɛra ka ban parce que décret abrogé la donc maintenant ni décret abrogé la o kɔrɔ ni hali a seginna ka décret sigi a nɔ la est-ce qu'o fana tɛ violation ye parce que délai tɛmɛna parce que décret collège kan ka convoqué délai de kɔnɔ donc n'ale y'o décret abrogé o kɔrɔ o décret tɛ yen tuguni donc a bɛ décret wɛrɛ de ta donc n'a ye décret wɛrɛ ta est-ce que a bɛ kɛ o délai de convocation kɔnɔ Madala y'a bɛ k'o délai de convocation kɔnɔ maintenant ni wagati kofɔlen min dira ale ma ni o wagati gunna maintenant mun de bɛna kɛ donc an bɛ se k'a bisigi k'a fɔ ko bi an bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ min na o ye c'est-à-dire que Sénégal bɛ bi fiti constitutionnel kɔnɔ fura t'o la maintenant bon komi politique mɔgɔw don u bɛ se k'o barato cogo la u bɛ se k'o dilanni na peut-être a fura b'u bolo u bɛ se ka fura sɔrɔ sinon consensus dɔ sɔrɔ voilà o consensus de bon comme an b'a fɔ consensus fana bɛ primer fɛn caman kan c'est-à-dire que sur la légalité sur beaucoup d'autres choses maintenant ni o kɛra c'est une bonne chose sinon Sénégal an sigiɲɔgɔn jamana ye an ti ala deli situation ka dégénérer ka se fo niveau dɔ la maintenant an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka Macky Sall sɔn hakili ɲuman na k'a fɔ fanga a ye wari kɛlɛ fɛn kelen minnu na bi o fɛn kelenw bɛɛ nana gun ale kelen na donc maintenant il est le seul responsable de tout ce qui va se passer au Sénégal fɛn o fɛn bɛ kɛ Sénégal cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ Macky Sall nɔ don tiɲɛni bɛ kɛ mɔgɔ faga minnu bɛ kɛ ko o ko bɛ kɛ Sénégal cɛ nɔ tɛ Macky Sall nɔ don et l'histoire va le juger k'a fɔ ale yɛrɛ ye minnu kɛlɛ ni a don mɔgɔw farala kan k'a fɔ k'a bɛ kuma min kan ko kuma lakika don bi o bɛɛ nana gun a yɛrɛ la a k'i janto mɔgɔw kana f'i ma ko sama ka tila ka f'i ma ko zonzan. ok Musa mɔgɔ kana f'i ma sama ka tila k'i ma ko zonzan nin ye Payito ka kuma kun tɛ kuma ye sabula nin waati in na waati min dira ma o sera Musa Hayidara ka fara min ye fulakɛ ka olu bɛ ka fɔ an ye ko waati sera donc an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ walima dɔn nin waati in na n bɛ n kɔrɔkɛ fɔ Sevare
hôtel Via la min ye métier n b'ale fo nin waati in na ka wale ɲuman dɔn i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn nin waati in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin émission fɔlɔ ye peut-être l'Amérique banni kɔfɛ donc n bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn ye an wele o waati nin kɔnɔna na ka soutien an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Awa Sise fo Yara Munkoro fo ka taa min ye colonel major Abbas Dambele n'a ka chargé de communication gouvernorat la an b'olu fo min ye El Bechiri Banyara gouverneur an b'o fo nin waati in na ni Umar Gindo a ka chargé de communication Kadare Soyba Ale Jepkile Seydou Kelipili an bɛ ninnu bɛɛ fo nin waati in na sabula sanga ni waati olu b'an lajɛ Oustaz Dukuri fo Faransi an b'ale fo nin waati in na sabula sanga ni waati olu fana b'an suivre fo ka taa nin waati in na fo fana min ye Sumu assurance financier an b'ale fo nin waati in na ka yira aw la k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya juru yira an na inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'Ala sɔnna mardi wɛrɛ walasa an n'alu ka se ka babu wɛrɛw masala olu kan yan'o cɛ baara yɛrɛ kun kalifala min na Abubakar Tarawele Grand B Katikaw ka den manden ale bolo tun bɛ nɛgɛjuru waasa ka kumaw lase aw ma fiɲɛ suru sira fɛ an b'ale fo Musa Hayidara Serifukɛ an b'a fo fo ka taa min ye nin waati in na Isu Sangare foli b'o ye min ye Augustin Yesobew nin waati in na ale ye autorité morale ale bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la min ye Benin an b'a n'a denbaya fo baara bɛɛ taara ka kalifa mɔgɔ min na o ye kɔrɔbɔrɔkɛ Ater Alidu Maïga ni waati b'a sɔrɔ ale bɛ Dija kɛrɛfɛ bon n t'a dɔn ni courant kɔni b'ale fɛ yen parce que obscurité an y'a fɔ cogo min sa monte en puissance nin waati in na n t'a dɔn n'a bɛ se ka nin waati in na ale yɛrɛ bɛ dibi kɔnɔ waati dibi kɔnɔ mais n b'a fɔ ka furumuso ɲuman fo min ye Dija ye k'a fɔ aw kan bɛn mardi wɛrɛ